Ni ma masara nege nya muganda farani miniti bi sabai kasaro kaw fe anga folin walima dombe awye amun be lajal la wala sakuna kunu be soro mali kunka ani jen fa raw kunka ni atma sele bi bamananga kuna funi na kuma bay fly sente membre do garske duna décoration nationale la kene nyama atumbe sente nyama bulu pasenda ka projet mun sigile no singa wala saka shifina ka donta kauria adamadeya hakea topotolu ani ka konkeloma olu de aka bi bamananga kuna funi na kuma bay mun na wala aw ye son konnala ka foli kura ka anyeshi oma alislamia de meton ansar bolo fara munun be badugu jeliba muntugula fuka tabla aidara bugula luka jakulu tram alislamia uka jakulu ba conseil islamique manyama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama alislamia de meton ansaru nyajoro ankram Seyd Cherif Ousmane Madani aidara fe bangoni jangne bugula tagali kune wala sa kuka kanu kura ka nyeshi ankram ma ka dugaw kay anika dugaw nyini afa samaira sanu be wala lika akokunga ka sangani ni siginye islamia demeton anisaru do kabo badugu joliba su section kono ona mede kana bonyo de ta kanyeshi mali islameto nga franyoto ma o conseil islamique du Mali manyema ba afana nkaramo a Seyd Cherif Ousmane Haidara akadema yamo kanu kura ya kanyeshi banimo ninga laba kado nyini zamzam yuni akadema yafe ode tama yankunye amfa anan karamo ananga sheko a Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara yani ala fa sijan ani kenya ani lafiya la kodama annana kana noroti ka dukono kana bunyantiki ka dukono kana do nyini afa katla ka do ka ye katla ka do ke jamana ye odi annan kunye kabo badugo joliba o seson o jama ani atondum ana kanbogo ani kata kadamine kursale fuka se kamalema an caman de nana ka bɔ badugu joliba sɔsɔn kɔnɔ ka na an ɲɛda an karamɔgɔ la n'o ye a Seydi Badara Aliyu Haidara wula in na ka na dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu k'a ye. Badara an tɛ fu la dɛ an t'i fu la dɛ an b'i fa le fo k'i ba fo fɛn b'a min n'a ma sama kɛ Buhari ka foli di ban badugu joliba nale an n'a nɔkan dugu ye an bɛɛ nale ka na dugawu ɲini fɛ ka dugawu k'i ye i kɛ dugawu k'a ye an y'an sigi sɔn mɔɛ bɛɛ a bɛɛ nale yan bi i kɛ dugawu k'an ye an nale ka foli k'i ye n'i ye dugawu k'an ye hami muso bɛɛ la o ka bon dɛ i kɛ dugawu k'o la hamina ko la waati kelen na Cherifula Morike a Seydi Badara Aliyu Ousmane Haidara la bana ka bisimilali kɛ silamɛya dɛmɛtɔ anisaru komite la ka bɔ Muntugu la i n'a fɔ tɔw olu n'a mɛn waleɲuman dɔn de ta ka ɲɛsin bani ni a ka denbaya ma olu minnu kɛra sababu ka silamɛ diinɛ ɲuman sira don o kɔrɔ min bɛ o nafa diɲɛ na ani kiyama. O la an karamɔgɔ Badara o sira kan an balima chrétien minnu bɛ yen an ka sigidaw la u ko k'u ye ka tɔn dɔ bɛ yen ko an ka bɛn maaya la k'u y'a lamɛn wa k'u y'a faamuya k'u bɛ dugawu k'i Badara ko i bɛ sira min kan ko Ala k'a dafalen don k'a ye ko Ala k'a dafalen don k'a ye ko Ala ka jugu dɛsɛ i la ko Ala k'i k'i yɛrɛ sago ye chrétienw ka cika don ko k'a lase an ma i ye ŋaniyagira dɔ kɛ ko n'an sera k'an kana Bible den fila di an ma ko ka kelen di Ousmane Cherif Madani Haidara ma ko ka kelen di an karamɔgɔ Iba Haidara ma. Badara an b'i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn dugawu den ni barika de Ala ka hɛrɛ k'an ye ani fa ɲuman a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara wale de anw musow tɛgɛ minɛ ka bɔ jahanama kanw na ka na anw bila diɲɛ kɔnɔ a kan dɔ don alijinɛ kɔnɔna na sabula anw ni jahanama man kan ka furujɛ ladon fɔ anw ye ka den ladon fɔ anw ye ka sigiɲɔgɔn hakɛ fɔ anw ye wala an t'i fa sara sɔrɔ sida ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an aw bɛɛ lajɛlen ma. O hukumu kelen kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔ anisaru ka bɔ Aidarabugu komite la olu ka babu sentugu kelen kɔfɛ k'u ka nisɔndiyaw yira o ye a yira k'a fɔ o n'a mɛn waleɲuman dɔ de ta ka ɲɛsin bani mɔ o min ka cɛsiri ni wulikajɔ kɛra sababu ka silamɛ diinɛ ɲuman wari diɲɛ bon n'a kun kan ni ka laban ka ɲini zamzam yu ni a ka denbaya fɛ dugawu ka kɛ olu ye. Ye Aidarabugu komite de tɔgɔla kuma ye ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen tɔgɔla anak karamɔgɔ Aliyu Badara Haidara tɔgɔla cɛ ani muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba
Dogo na an karamɔgɔ foro bɛ Muntugula mara la o tɔndɔn de sera kɛnɛ kan bi o comité kɛ ko comité Haidarabugu o comité Haidarabugu la Muntugula bugu la o la o fo ka taa se Sugulabugu ni Tangara ma olu de ka fara ɲɔgɔn kan bi wulada la ka na dugawu k'an karamɔgɔ Badara Alusu Haidarabugu ko ni Ala sɔnna k'an bɛ so yan k'an bɛ dugawu k'a ye an yɛrɛ bɛ dugawu k'u ye Ala ka bɛɛ hamina ko nɔgɔya. Usmani Serifu Madani Haidara ala foro sera an fɛ yen an ma foyi y'a kɔnɔ ni hɛrɛ cɛ o tuma an nalen ka na dubabu ɲini an na denw na nɔlaw fɛ u ka dubabu k'an ye an fana bɛ dubabu k'u ye an ka comité mɔgɔ bɛɛ nalen don cɛw ni musow banabaatɔw y'an na hamigɛlaw y'an na an nakun ka ca dɛ an b'a ɲini Badara fɛ a ka dubabu k'an y'a fa nɔ la. A kelen ka kɔrɔfɔta Sherifula Morikɛ a se de Badara Ali Usmana Haidara ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ ani sari tɔnden ninnu ma ka bɔ Badugu Joliba Muntugula ani Haidarabugu la ni ka sɔrɔ ka nɔfɛtigiw kɛ a ka kɔrɔfɔw la ka sanga ni ɲɛfɔliw kɛlen ye jamakulu ye alisilamɛdinɛ ɲuman sinsinberew kan min sen fɛ a ye ɲɛfɔli kɛ o ye Bayatul Islamiya layidu 6 o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi baaraw kɛra hakili falenfɔliw jijalen kɔnɔ nisɔndiya ani bonya kɔnɔ na minnu cɛrɔtigɛ la ni Sherifula Morikɛ ka duwawu sanumaw ani a ka ladilikan sanumaw ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni Bayatul Islamiya layidu 6 talen ye nabaw fɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna bakuruba kunnafoniw na cogo min na CNT membre dɔw garisigɛ donna décoration nationale la a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ CNT ɲɛmaaba corps général du corps d'armée Maliki Diaw de bolo Abdul Karim Sako ani Samba Traoré tun bɛ Sherifula Jawaranso tɔgɔ la. Maa 35 olu de waleɲuman dɔ la jamana fɛ ka sabu kɛ u ka cɛsiri ye jamana foroba cakɛdaw la CNT maa 15 jɔnjɔn dira olu ma u ko min ma nansarakan na Chevalier de l'ordre national du Mali ka sabu kɛ u ka faso baara kɛ ko ɲuman ye fɛn min ye administration parlementaire ye n'o ye CNT ka cakɛdaw ye maa 20 fɛnɛ sɔrɔla minnu fɛnɛ ni jɔnjɔn dira olu ma u ko min ma médaille du mérite national avec effigie lion n'o bɛ u ka cɛsiri n'u ka warabaya ko fɔ jamana foroba cakɛda baaraw la ni baara kɔni kɛra CNT fɛ k'a kɛ bonyamasegi ye a ka baarakɛlaw ye min ye u yɛrɛ di jamana baara la cɛw ni musow la ni u nɔ yɛrɛ fɛnɛ jamana foroba cakɛda la k'a kɛ bonyamasegi ye hali bi ni ka u wele ka na cɛsiri ma kura ye fɛn min ye wasabolo ɲɛmaa ye n'o ye général de corps d'armée Maliki Diaw ye a ye foli ni waleɲuman ka ɲɛsin ni cɛw na a musow ma k'a fɔ u nɔ yera jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma CNT baara sira fɛ bawo baara minnu kalifala u la a bɛɛ lajɛlen kɛra baara ye min jamana ye kunkɔrɔta sɔrɔ minnu kɔnɔ ko nin ye bonyamasegi ka ɲɛsin u ma ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan u tɔgɔla kumakɛla a ye foli ni waleɲuman ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. An bɛ foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye an ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yan n'o ye Malick Diaw ye le général de corps d'armée Malick Diaw ala ni bonya min b'a kan ani sanuya min b'a la adamadenya kɔnɔ a fo grand chancelier an b'i fo ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw n'i y'a ye an bɛɛ nin kɛnɛ in kan bi foli belebele b'olu ye parce que ne yɛrɛ ye fonctionnaire retraité de n ye san 36 kɛ douane na je suis inspecteur des douanes à la retraite nin baara in kɔnɔ a kɛra comme école parce que bonya na min ma ne wele mon père o kɔni mɔgɔ min bɛ ne tan tɔgɔ ma o de ka dɔgɔ n'i sera mɔgɔ mɔgɔ ma ko o ko la CNT in kɔnɔ yan bɛɛ b'i kunbɛn ni bonya de réussite fɛn fɛn b'an bolo yan an ka ɲɔgɔn minɛ parce que an bɛɛ bɔyɔrɔ ka ca an bɛɛ bɔ fɛn caman an bɛ bɔ association na an bɛ bɔ partiw la an bɛ bɔ fɛnw na mais bɛn min bɛ yan n'i ye bonya min bɛ CNT kan bi a tiɲɛ yɛrɛ la a foli fɔlɔ ye aw ta ye a foli filanan an nana mɔgɔ min sɔrɔ yan n'o ye administration mɔgɔw ye an b'u fo parce que an bolo bɛ don baara baara la i bɛ taa sɔrɔ olu de b'a kɛ k'a da an kɔrɔ olu fana bɛ si u ɲɛna ka tile anw fana dɛmɛ ni baara sira de la donc n'an ye tɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ min an hakili la an n'olu jɛ y'o tɔgɔ ye donc fo k'o foli kɛ olu ye.
ni baaraw kɔni kɛra nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔ ni k'a ko kuncɛ ni forobajɛta ye ni jamana wasabolo ɲɛmaa ye n'o ye Maliki Jaw ye. Donta kawriya kɛnɛ mun sigira sen kan ka ɲɛsin sifinnaka ma 50 ma a bɛ tali kɛ fɛn mun kan u ka a ma ko fasodenw ka kɛnɛ a kun ne walasa ka an balakaw ani sifinnakaw k'u ka dɔnta bonya bonne gouvernance kan a kɛnɛ kan Sirifula Jabaranso tɔgɔ la Fatumata Kane tun bɛ yen. Ma 50 o de garisɛgɛ donna ni lakɔkɔli na ni o ye projet fasoden ka kɛnɛ ye hakilina ye sinsinba yɛrɛ ye Play Mali de ye cogoya min na fɛn min ye ka se ka sifinw la faamuya ni k'u lakɔkɔ kosɛbɛ fasoden ɲumanya yɛrɛ walew la o n'a ɲɔgɔnnaw. An ka nin projet hukumu kɔnɔna na an kan ka jeunes former fasodenya ɲuman kan fasodenya ɲuman fana b'a yira k'a fɔ i ka taa ministère la minnu bɛ fasodenya ɲuman kuma fɔ n'a baara kɛ donc an ye ministre yɛrɛ rencontré a y'a ka service centraux bɛɛ lajɛlen wele a ye département bɛɛ lajɛlen wele ka n'a yira an sifinnakaw la olu bɛ mun de kɛ an sifinnakaw ye u ka jɔyɔrɔ ye mun ye o kɔfɛ anw yɛrɛ ni mun ka kan anw yɛrɛ fana ka jɔyɔrɔ ye mun ye fasodenya kɔnɔna na an y'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc an nimisi wasara an ka mɔgɔ minnu bi nana yan mɔgɔ 50 hakɛ olu bɛɛ lajɛlen sewara ka d'a kan ministère ye kuma fɔ an ɲɛna minnu bɛ anw hakili sigi ka sɔrɔ ka fanga kura don anw na awɔ an ka nin baara kɔnɔna na an b'a fɔ ɲɔgɔn ko visite institutionnelle donc an ka baara kɔnɔna na an kan ka ministère ni département gouverneur mairie rencontrer pour que an ka fasoden kɛnɛ mɔgɔw ka se k'a dɔn olu bɛ baara kɛ cogo min na. A kɛnɛ in ye seereyali kɛ ni Mali jamana farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw ka ministre ye min kɛnɛ kan a ye bilasirali jɔnjɔn ta ka ɲɛsin sifinkolo in ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye denmisɛnw ye k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana jɔli waleyaw a jɔbere fɔlɔ ye sifinw ye ka labanna ka baara in labɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo bilasiraliw o ɲɛsinna denmisɛnw ma nin kɛnɛ in kan Mali jamana farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw ka ministre fɛ. A bɛ baara mun na bi o ye ka na département na ka dɔn an bɛ baara mun na département kɔnɔna la a ka se ka dɔɔnin dɔn aw yɛrɛ ka département na peut-être a bɛ se k'aw sɔn hakili la walasa n'a bɛ kan ka baara minnu kɛ sini a ka se k'olu baara kɛ ka ɲɛ donc an ka département na axe 3 bɛ yen nɔ an bɛ baara kɛ n'o de ye o axe fɔlɔ ye jeunesse et citoyenneté ye an bɛ wele ko faso baara ani jɔyɔrɔ o kɔrɔ ko i kɛra maa o maa ye jamana kɔnɔna la i bɛ baara o baara la hali n'i bɛ furali de la e jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔ la an ka axe 2nan o ye village des opportunités ye o ye n'i ye jeunes jateminɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ baara la se b'u ye dɔw bɛ yen nɔ dɔnniya dɔ b'u la dɔw bɛ yen nɔ fɛn wɛrɛ b'u bolo mun tɛ jeune tɔw bolo aw ka gɛrɛ jeune tɔw la a k'a lajɛ dɔnniya mun bɛ aw la o ni se mun b'aw ye aw bɛ se ka jeune tɔw dɛmɛ cogo jumɛn minnu m'a chance sɔrɔ a sabanan ye sport citoyen farikolo ɲɛnajɛ fɔlɔ farikolo ɲɛnajɛ ye ka bɔ dɔrɔn k'i fari bɔ ɲɔgɔn na sisan n'i ye farikolo ɲɛnajɛ jateminɛ a bɛ sɔrɔ de fɔ ale avantage ye min ye bɛɛ a b'an ti don ɲɔgɔn na o e kun tɛ mɔgɔ mun dɔn i n'o ye k'o dɔn a k'aw hakili to fɛnɛ an ka réseaux sociaux kan a k'aw hakili to aw yɛrɛ la. Hakililajigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ ni Mali jamana jɔnjɔn dali ye k'o kɛ taasi bila ye ka ɲɛsin maliyɛn den ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Pasenda ka projet mun sigilen don sen kan ka ɲɛsin sifinnakaw ma walasa u ka dɔnta bɛ se ka kawriya adamadenw ka hakɛ tɔbɔtɔli ani ka kɔn kɛlɛw ma a sigira kangabakaw fɛ yen ka bɛn ni février kalo tile 11 a kɛnɛ kan Sirifula Jabaranso tɔgɔ la Lala Kuyate ani Baba Keita tun bɛ yen. Ba ɲumankɛtɔn Pasenda maw u ka nin waliya ɲuman ye ni o de y'u ka nin projet kura in ye n'o kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka hadamadenya hakɛw la kɔlɔsi ani fana ka se ka maaw dege kɛlɛ kunbɛnni ani kɛlɛ fɔni la k'a ban o kɛra ko ye min kɛra nisɔndiyaba ye k'an ka ba a yɛrɛ marakafo maaw bolo u b'u bolo fila de jan ka se ka nin projet ba in kunbɛn k'an ka ba dugu kɔnɔna na. Bon an filɛ yɔrɔ min na bi ni sigikafɔ man ɲi ni maliyɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn tɛ a tɛmɛ yen sigikafɔ do tɛ se ka taa mɔgɔ minnu kɔ bi ani bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan bi ala barika da bi an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan bi baara min na a diyara an ye ka bɛn an ma bon n'i ko ko commune ka ɲɛtaga bɛn de bɛ yen jamana ka ɲɛtaga bɛn mɛ ni bɛn tɛ yen ɲɛtaga tɛ yen ni mɔgɔ sera ma bi ko a ko kɛ bɛn don a ɲɔgɔn tɛ vraiment o y'an ka laɲini ye bi kɔni a diyara an ye a bɛnna an ma n b'a fɔ dugu cɛ a n'a muso n'a denmisɛnnin an kɛ a selen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛbanbali minnu bɛ yen an kɛ b'o kɔnɔ.
ko n'i y'a ta k'a lajɛ baɲumankɛ tɔn pasenda maaw u ka nin projet in a kun tɛ dɔwɛrɛ fo ka se ka musow ani sifinnakaw ka dɔntaw sɛbɛkɔrɔ kawariya barika da kan olu jɔyɔrɔ ka bon kɛlɛ kunbɛnni ani bɛn sabatili la dugu kɔnɔna na u ka dɔntaw bɛna kawariya kosɛbɛ kɛlɛ yɛrɛ ni a nana a kan ka kunbɛn cogoya minnu na kuma ɲɔgɔnya minnu kan ka kɛ ani kɛlɛ kunbɛnni yɛrɛ dugu kɔnɔna na o kalansenw de bɛna kɛ u kun wa o de ye pasenda fana a ka nin projet kura in laɲiniba ye. An bɛ yan bi Kangaba Serili kɔnɔ ka d'a kan an bɛ ka baara dɔ kɛ Mali kɔnɔ baara min ɲɛsinnen bɛ ko fila de ma ko fɔlɔ ye mun ye ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka kɛlɛw kunbɛn ani ka kɛlɛw ban a kun filanan ye mun ye an ka se ka mɔgɔw bilasira u ka se k'u ta yɔrɔ dɔn ani k'u bɔ yɔrɔ dɔn sɛgɛrɛ ta fanfɛla na o baara in de b'an bolo Mali kɔnɔ an bɛ ka mun kɛ mun ye san fila baara ye an bɛ ka mun kɛ Kulukoro région kɔnɔ an bɛ ka kɛ Buguni an bɛ ka kɛ Sikaso région kɔnɔ o de y'an sekun ye bi Kangaba yan projet in laɲini ye fɛnba fila de ye fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka kɛlɛ kunbɛn a tun mana kɛ kɛlɛ sugu o sugu ye ka kɛlɛ kunbɛn kɛlɛ kana sira sɔrɔ n'an ye kɛlɛ kunbɛn an ka se ka fɛɛrɛ kɛ fana ka kɛlɛw ban an ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini kun filanan ye mun ye fana an ka se ka mɔgɔw kunnafoni u ka se k'u ta yɔrɔ dɔn sira ko ta fanfɛla na an ye an banba musow kan an y'an banba sifinnakaw kan ka d'a kan olu de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛba kɛlɛko in na dugu o dugu jamana o jamana ni musow banna kɛlɛ ma ni sifinnakaw banna kɛlɛ ma o kɛlɛ tɛ sira sɔrɔ o de y'a to anw ka fɛɛrɛ ye mun ye ka se ka musow ni sifinnakaw kɛ kɛlɛ banna ye u kana kɛ kɛlɛkɛla ye maa minnu sugantira yaasa ka kalansen kɛ olu kun n'o tɛ dɔwɛrɛ ye sifinnakaw ani musolakaw kɔ olu yɛrɛ cɛsirilen don u kɛlen don ka wulikajɔw fana sabati yaasa ka se ka pasenda a ka nin hakilina ɲuman in kɔkɔrɔma don barika da kan ko nin hakilina in bɛna kɛ sababu ye ka bɛn ani cɛbɛn sabati sigidaw kɔnɔna na o siratigɛ fɛ u ye wele fana kɛ ka ɲɛsin nabagaw ma kunu seginna u seyɔrɔw la u ka kɛ kɔmaseginin kɛbagaw ye yaasa hakilina in bɛ se ka carin ka Mali fan bɛɛ lajɛlen nasɔrɔ. Ayiwa anw ka nisɔndiya dan t'anw ka nisɔndiya la parce que n'i ko ko kɛlɛban man di i nana kɛyɔrɔ la kɛlɛ ka ca dugukolo kɛlɛ bɛ yan i m'a ye commandant da sera ma ko Kofo welela Kofo a ye wele yan i m'a ye Dosoba welela wa i m'a ye Tenutigiw welela wa kɛlɛ ka ca donc ni mɔgɔ min donna Mande k'e nana ni kɛlɛban ye an tɛ se ka foyi f'i ɲɛna dɔrɔn an bɛ ko ɲuman dɔn ko Ala ka i sara ka tila ka an musow sigi a kɛnɛ kan ka tila ka denmisɛnninw wele a kɛnɛ kan ka tila mɔgɔ o mɔgɔ n'o de da bɛ se ka don bɛn kuma na ka sɔrɔ a ma se fangaso la k'olu bɛɛ lajɛlen wele o kuma la anw ka nisɔndiya dan foyi t'anw ka nisɔndiya la ka fɔ jɛkuluba de ye mais ka fɔ chapeau de ye association misɛnnin bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen de ka mɔgɔ bɛɛ ka fɔ kɔnɔna na ni o don ni ka fɔ wulila ne kɔni bolo Manden muso bɛɛ wulila Manden jɛkulu bɛɛ wulila dɔgɔmanin ni kumaba bɛɛ de wulila kuma ne bɛ wulima da min yir'u la minnu ma se ka nali sɔrɔ o kuma la minnu garisɛgɛ donna la n'olu bɔra yan olu ka kibaruya cari tile fila kalan kɛra min na walasa u bɛ jaabi min nɔfɛ n'o ye jaabi ɲuman ye Ala ka o jaabi di u ma Ala ka jamana kolusuma Ala ka dugu kolusuma Ala ka du kolusuma. Vraiment nin ye kalansen ye kalansen min n'a bɛ anw sifinnakaw dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fɔɲɔgɔnkɔ a ka teli anw fan fɛ yan kosɛbɛ parce que an ka zone minier don sanu bɔyɔrɔw don bon activité ka ca yɔrɔ la mɔgɔ sugu bɛɛ b'anw fɛ yan donc n'i y'a ta k'a lajɛ anw fɛ yan fɛn caman waleya caman donnen don an fɛ yan sisan waleya mun tɛ anw yɛrɛ tagabolo kɔrɔ ye ka sababu kɛ sanuko ye donc n'i y'a mɛn k'a fɔ ko bɛn bɛn tɛ se ka sabati cogoya si la o ka sɔrɔ bɛɛ ma bila i ka hakɛ minɛn kɔnɔ donc an bɛ nin kalansen in na a bɛ tali kɛ adamadenya hakɛ la ani bɛn ni kelenya nasiraw la n'o kalansenw kɛra an kun fɛn caman bɛ yen an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la a b'an hakili dayɛlɛ a la pour que an fana bɛ se cogoya min na ka an ka zone maîtriser comme il faut an kɔni a diyara an ye a bɛnna an ma. Kangaba yɛrɛ a babakumandalakaw olu ye ni hakilina in fo ni ka tila k'u ka dɛmɛ yira ka ɲɛsin pasenda maaw u ka nin projet ba in ma barika da ka k'a nafa ka bon kosɛbɛ wa ko fɛn fana don min ni jamana marabagaw yɛrɛ ka hakilinaw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Kangaba babakumanda a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin projet in yɛrɛ
k'a nafa ka bon kosɛbɛ Kangaba dugu kɔnɔna na barika da ka ko ni ye Kangaba ta k'a lajɛ ni waati ninnu na mankanmisɛnninw ka ca a kɔnɔna na ko ni projet in sera ka faamu musow ani sifinnakaw fɛ k'o bɛna kɛ sababu ye ka se ka bɛn sabati Kangaba dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n bɛ se k'a fɔ vraiment bi nisɔndiyala parce que an bɛ waati min na mɔgɔw hakili kan ka jigin k'a fɔ ni gɛlɛya nana mun ye bɛnbaliyaw ye a fura kan ka ɲini so kɔnɔ fɔlɔ yan'a ka yɛlɛ mais an ka partenaire minnu bɛ yan mun ye Pasenda ye u y'u hakilina sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ waati min na il faut que an ka population hakili ka jigin hakili falenfalenw fana ka kɛ population fana ka renforcer ingrédient bɛ yen min bɛ se ka fara pour que mɔgɔw bɛ se ka gɛlɛyaw kɛlɛ u ka yɔrɔ la cogo min na gɛlɛya kɛlɛ ye min ye sikafɔ gɛlɛya kɛlɛ ye min ye o ye fɛlɛ ye pour que mɔgɔw bɛ se ka ni mɔgɔw bilala ɲɔgɔn na u bɛ se ka bɛn cogo min na ni formation kun ye o de ye donc an bɛ foli kɛ ka tila ka foli kɛ ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la k'a fɔ ko o de ye jamana in fana ka laɲini ye jamana in ka laɲini ye hali kala kana mɔgɔw wagasi aw bɛ hali mɔgɔw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ mais mun bɛ na pour que k'u kunbɛn pour que ka mɔgɔw hakili sigi pour que ka mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na je pense que o ye fɛnba ye. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Pasenda maaw u ka nin projet ba in n'o bɛ ka lawaleya bɛn ka se ka sabati jamana kɔnɔna na ani adamadenya hakɛw ka se ka lakɔlɔsi a baaraw bɛna ɲɛnamaya u fɛ san 2 bɔɲɔgɔnko de kɔnɔna na Mali a marabolo 3 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi marabolo b'o la Kulukoro b'o la fo ka taa se Buguni ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakilina falen kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye Kankaba cercle kɔnɔna na o baaraw ɲɛnamayara u fɛ tile 2 de kɔnɔ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ morikalanden minnu bɛ kalan kɛ Sabidu Saada kɔnɔna la olu wulila k'u jɔ ni Prix Mohamed 6 2026 jɔnjɔnba ye o hokumu kɔnɔna la u taara u ka jɔnjɔn yira Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara a denkɛ Seyid Sherif Ahmed Tidiane Aidara ale mun bɛ Côte d'Ivoire jamana kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi walasa ka se ka alisilamɛya diinɛ sankɔrɔta an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Mana min fɛ appelu k'an lasɔrɔ n'o ye an ka fondateur ye Yomi Cheikh Idriss Diallo ko mako bɛ an ka denmisɛn mɔgɔ 4 na donc o bɛna taa concours kɛ concours min bolodalen don Mohamed Si tɔgɔ la ni a mɔgɔsisba ye Cheikh Sonta donc alhamdulillah mana min fɛ appel an sɔrɔ an sela ye donc o ye labɛnw sabati donc k'an délégué ka taa fɔ juin ye donc an taara ka taa concours kɛ bon concours na mɔgɔ hakɛya mun tun taara bɛ taa mɔgɔ 30 ani kɔ la donc an ka mɔgɔw ka finale temps fo ka taa se fo ɲɛfɛyɔrɔ la donc mana min fɛ o sela ye groupe 5 de taara finale la groupe 5 taara finale la min kɛ donc an ka mɔgɔ o de kɛla jɔnjɔn tabaga fɔlɔ ye donc Al-Hikma radio Al-Hikma ale ka éléments tun bɛ yen kezalika Lipsi ale fana ka éléments tun bɛ yen kezalika OIC ale fana ka éléments tun bɛ yen kezalika Daru Al-Thaqafa wa Tijaniya olu ka éléments tun bɛ yen mais alhamdulillah As-Sayyid Sherif Usman Madani Aidara ale ka groupe n'o ye Seyida Aisha Ina Aidara olu de kɛla jɔnjɔn tabaga ye donc alhamdulillah tumana min fɛ jɔnjɔn tala an ka kaidu n'an ka seyidu y'a ɲini an fɛ ko an ka seku a bɛ sɛnsɛnna ka na an fɛ Côte d'Ivoire jamana kan donc an ka jɔ ka kuku kɛ k'a présenter ka don résidentiel kɔnɔ donc alhamdulillah hukumu kɔnɔna na an ka karamɔgɔw ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati fo ka an se yan ni wagati in na donc an ka seyidu Cheikh Ahmed Tidiane Aidara donc an ye kupu d'a ma a ye dugawu caman kɛ. An bɛ to Côte d'Ivoire morikalandenw ka jɔnjɔn yira kɛnɛ in kan Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara denkɛ Seyid Sherif Ahmed Tidiane Aidara a ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni an ka denmisɛnw kalanso n'o ye fara ɲɔgɔnka bɛɛ Jamiyat Ansarud Din al-Islam Côte d'Ivoire kɔnɔ
ka kalanso minnu b'u bolo yan kalanso bɛ taa fo 356 min ye franco-arabuw ye ka se ka kunfinya kɛlɛ ka bɔ sigidaw la o kalanso ninnu kɔnɔ san o san labɛn dɔw fana bɛ kɛ n'o ye fondation Mohamed VI n'o ye Maghreb Maroc a wuraya so kɔnɔ u bɛ labɛnw kɛ denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ o la Côte d'Ivoire niveau la yan nin fana labɛn bɛ kɛ a bɛ san damadɔw bɔ kalansow bɛ taa participer ka denmisɛnw u ye dɔnniya min kɛ u ye kalan min kɛ mɔgɔ sɔrɔ ka se ka taa o yira n'o ye k'a daminɛ belebeleba la ala ka kitaba n'o ye alakira ka kumakanw ani silamɛya ɲɛdɔn fiqhu olu n'a ɲɔgɔnnaw alquran wal hadis wal fiqh o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen n'o ye mawadiya diiniyaw ye ka se ka taa ɲɔgɔn danw kɛ u la dɔnni min b'u la ani karamɔgɔw ye encadreli min kɛ o ka se ka taa yira courage minnu don k'a ye ne gagnena fɛn kun bɛɛ tɛ min nana di an ma bi n'o ye coupe ye n'o ye gain ye la fɛn kun ye denmisɛn minnu ni courage b'u la k'an encourager sini de bɛ yen labɛnw ka se ka kɛ cogoya min na baara in kun ye o de ye o la ala sɔnna ɲinan an bɛ san 2026 ala sɔnna an ka o kalanso ninnu tɔgɔ la sabu kalanyɔrɔ bɛɛ ko a bɛ kalanyɔrɔ hukumu kɔnɔ kalanso 4 o de bɛ di kalanso kelen o kelen a groupe mɔgɔ 4 de b'a groupe la o la an ka kalanyɔrɔ min ye jɔnjɔn ta équipe ninnu tilacogo la o ye min dara an yɛrɛ balimamuso la n'o ye Sayida Aisha Ina Haidara ni o y'ale yɛrɛ ye min tɔgɔ dara la ala y'a kɛ o groupe de ye nin jɔnjɔn in ta n'o bɛnna an ka denmisɛn cɛman 2 ani musoman 2 olu de taara nin jɔnjɔn kɛnɛ kan ala ka diinɛ kuranɛ ala kira ka kumakan ani o cogo kelen fiqhu ka se ka na o jɔnjɔn ta ka na di an ma o ye an nisɔndiya an bɛ denmisɛnninw fɔlɔ fo denmisɛnnin tɔw cɛla olu minnu sera ka fɛn dɔ yira an b'u fo o tɛ taa ni jija ni cɛsiri dɔ tɛ k'a fɔ danaya yɛrɛ bɛ da u kan k'u tɔmɔ ka bɔ tɔw la an ka nin kɛ ekipu ye o b'a sɔrɔ nɔ dɔ de yera u la u ka kalansow kɔnɔ jija ni cɛsiri dɔ de yera o la o la n'i ye denmisɛnnin ye nin cogoya la sini ɲɛsigi jigiyaw don o la o ka encadreli an b'a dɔn o bɛ kɛ fan bɛɛ de o parents ani kalanyɔrɔ ani mɔgɔ mɔgɔ se b'u ka fɛn o fɛn na sabu o kɔrɔ inshallah jigiya bɛ yen ko sini ninnu bɛ kɛ fɛn dɔ ye o la foli fɔlɔlen kɔ denmisɛnninw na ka courage la foli min bɛ tugu o la o de ye i m'a mɛn denmisɛnw ka se ka nin dɔn mɔgɔ dɔ de y'u ladɔnniya o ka taalimu yɛrɛ bɛ an fɛ kɛnɛ kan yan ani minnu bilala u ɲɛ nin baara la k'u encadrer ka se k'u labɛn nin baara in kama an b'u fo o kɔrɔ olu de bɛ fo kosɛbɛ ka nin dɔnniya in ta ka di nin denmisɛn ninnu ma o bɛ fo o baara la n'a ye encadreurs fo an bɛ se yɔrɔ jumɛn sababu ye mun ye sabu i m'a mɛn mɔgɔ ka ye k'a fɔ i ka mɔgɔ encadrer structure de bɛ yen o la n'o ye kalanso ninnu ye o kɔrɔ Jamiyatu Ansarudin Islam olu de bɛ fo u ka wulikajɔ la u ka cɛsiri la u ka jija la nin jamana ninnu kɔnɔ plus précisément Côte d'Ivoire an bɛ o min na n y'a f'i ye Mali la kalanso hakɛ min bɛ yen ba de don ka bɔ yen ka na Côte d'Ivoire min yɛrɛ fɔ sisan kalanso 356 ka se ka kunfinya kɛlɛ sigida dɔ la jamana dɔ kɔnɔ o kɔrɔ a y'a yira ko jɔda bɛ aw la o jɔda in o de nɔ dɔ filɛ nin ye Côte d'Ivoire bɛɛ kɔnɔ bɛɛ de b'a participer madarisu bɛɛ ka na ka yira faamu sɔrɔla yɔrɔ jumɛn denmisɛnw bɛ ka kalan min na jɔnniw bɛ ɲɛfɛ ni ala sɔnna ka o ɲɛfɛla di aw ma bi tuma dɔ la an b'a fɔ o bɔra a ka jija ni a ka cɛsiri la ala sɔnna an ka se ka nin de sɔrɔ. hali bi an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kan Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maaɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara denkɛ a Seyid Sherif Ahmed Tidjane Aidara ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya purukaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni février kalo tile 10 ye fɛn minnu bɔr'o la Jakarija Danbele ka sɔrɔlen don Kafunɛ Bacili bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ahmed Tidjane Aidara bɛ taama min na Fédération du Poro kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana dugukolo kan a baara bolodalenw bi sen na a sen jɔlen kɔfɛ dugu camanw kɔnɔ ka taa dali masa ka silamɛya diinɛ ɲɛfɔ an karamɔgɔ den a Seyid Sherif Ahmed Tidjane Aidara n'a taamaɲɔgɔnw u bisimilara tiyo la
tiolakaw cɛ fara muso ka denmisɛnni mabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen de ye dunan ni jatigiya jadon baya karamɔgɔ denkɛ la u bɔra i n'a fɔ komi kɔnɔkulu dugu ɲɛmɔgɔw bɛ u ɲɛ k'a yira zamzami y'u denkɛ la k'a dangana bisimilali kɛnɛ kan nisɔndiyaw ni munyamunyaw tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ o don kelen surafanatɔw dunnen kɔfɛ wajuli kɛnɛ ɲɛnamayara min laseli kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ fɛ sigi in kɛrɛnkɛrɛnna nabaga bɛɛ lajɛlen bolo ansaru fara kanuɲɔgɔnw kan k'u ka nisɔndiya jira nɔrɔ tigi den nɔrɔ la faɲɔgɔnbɔden dala duwaw sanumaw olu ka sɔrɔ ka laɲini tiola dugu hɛrɛ kosɔn Abubakar Konate an sigile bɛ Soliaga section Soliaga n karamɔgɔ nisɔndiya min bɛ an na a tɛ se ka fɔ ka ban parce que tuma min na n'a fɔra an karamɔgɔ Sheikh Usman Madani Haidara a ka wolo kansigi k'a bɛna anw fɛ yan a kɛra nisɔndiya dan ye an yɛrɛ bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'an makɔnɔ depuis salon an kun b'an makɔnɔna mais ala nana latigɛ ka bɛn waati ni ma an nisɔndiyalen don an sɛwalen don ni an karamɔgɔ ka wolo kan sigi nali an fɛ yan parce que tuma min na a fɔra k'a bɛ na nali ye an sɛwa ka sababuya kɛ anw bɛ sigida min na yan san o san anw ka laɲini don a ka se ka na anw fɛ ka na an kana an karamɔgɔ kanu min bɛ an na n'an ye ale ye kaban an bɛ se ka karamɔgɔ kanu bɔ an na donc o nisɔndiyaba de bɛ anw na bi ni karamɔgɔ nali ye bon jama bɔli ka taa aw kunbɛn alhamdulillah o bɛɛ ye nisɔndiya kelen de ye dugu bɛɛ de bɔra parce que a ye dugu bɛɛ ka hɛrɛ don o la an bɔra ka taa kunbɛn yɔrɔ min na a bɛ se kilo 7 ɲɔgɔn ma ka défile ka na n'a ye dugu kɔnɔ vraiment a ye an bɛɛ lajɛlen sɛba o la dugu yɛrɛ bɛɛ de bɔra nisɔndiya a bɛna a nali bɛna hɛrɛ min se dugu ma parce que dugutigi depuis an bɔra k'a fɔ an ko an bɛna dugu la dugutigi yɛrɛ bɔra ka dugudenw labɔ ka dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen an kun kan ka baara kɛ dugutigi y'o yɔrɔ bɛɛ ta an ye bisimilali kɔni labɛn min bɛ an bolo vraiment ka dubabu ɲini karamɔgɔ fɛ a ka se ka dubabu kɛ an ka dugu ye an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na an bɛ min fɔ tɔndenw ye alhamdulillah anw de wasalen don ni an karamɔgɔ denkɛ nali anw fɛ yan k'a fɔ ye dɔrɔn cɛsiri de don diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i b'a la i b'a kɛ k'i yɛrɛ wasa wala an b'a fɔ tɔndenw u ka jija u ka cɛsiri ni y'an karamɔgɔ filɛ ka na anw fɛ ni sigida in na yan o kan ka limaniya dɔ yɛrɛ di mɔgɔ ma sigida cogoya kama an bɛ fɔ kungo kɔnɔna de la karamɔgɔ ka jɛn ka bɔ Bamakɔ ka na anw fɛ fɔ ni sigida in na yan o yɛrɛ kan ka limaniya dɔ di mɔgɔ ma ka dɔ fara i ka cɛsiri kan k'a dɔn ala ko a tɛ se ka kɛ f'i ka sɛgɛn kɛ a nɔfɛ n'i ye min kɛ ala ye a b'o de kɛ i ye vraiment karamɔgɔ nali a diyara an ye a ye an wasa kosɛbɛ ayiwa hali bi kumakan laban min bɛ anw fɛ o ye cɛsiri de ye ɲɛnamaya n'i bɛ fɛn o fɛn na f'i ka cɛsiri n'i cɛsirila i b'a nafa sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ a nana an fɛ hɛrɛ la cogoya min na yarabi ala k'a ɲuman segin alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Sid Sheriff Ahmed Tijani Haidara a ye bonyamasegi ni waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin tiola dugu ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma dunan ni jatigiya la bonya ni karama la wajulu kɛnɛ kan fatiya taara ka dugawudenw caman kɛ ka sɔrɔ ka baya layidu 6 tugu u la wajulu kɛnɛ sigi ka sɔrɔ ka wuli o kan an bɛ to wajulu kɛnɛ ka mali silamɛw ka jɛkuluba conseil islamique a maɲama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maɲama alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Sheriff Usman Madani Haidara denkɛ Seyd Sheriff Ahmed Tijani Haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ bi an bɛ an badenw fɛ yan ayiwa yɔrɔ dugu kɔnɔ Allahu Akbar ka min ye kɔrɔbɔ a n'a mara Allahu Akbar o taama ye jamiyat ansarul islami ye min laɲini alhamdulillah ala ya latigɛ k'a ɲɛw da ɲɔgɔn kan ka se nin dugu in na yan alhamdulillah an nana sɔrɔ dugutigi a y'an kunbɛn ni bonya ye ni bisimila ko ɲuman ye dugu kɔnɔ a ma dɔw ma a se ye min ye ka kɛ a y'o kɛ o de bɔra ka lase ka fɔ dugutigi ye misi di ka an kunbɛn ka an fana a sara bɛ ala bolo ala ka barika don a ka dugu la ala ka hɛrɛ kɛ an n'a yɛrɛ ye a b'a ka dugu
natani hɛrɛ min ye yarabi ala ko nɔgɔya amin ala sɔn o kɔ ka ka imamu fɛnɛ fo tiɲɛ o bɛ wulikajɔ min na an nɔfɛ ni baara la a yelen don wallahi silamɛya ye nin de ye sabu silamɛw ye ɲɔgɔn balimaw de ye yɔrɔ bɛɛ an bɛ an ka imamu fo a ka wulikajɔ la jam'iyyatu ansar din al-islam o nɔfɛ nin baara in na allahu akbar ala ka mɛn silamɛ jama ɲɛfɛ amin silamɛya ala ka wasa ka kɔrɔta nin dugu in na ani an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na amin ala sɔn bijaahi muhammadin wa ali muhammad wasalim idrak alhamdulillah naam an y'a fɔ wulikun ye kelen de ye ayiwa ka ɲɔgɔn hakili lajigi tiɲɛ diinɛ min ni ala y'an bila sira kan ni o ye silamɛya ye diinɛ min ka bon n'a sinɛ bɛɛ ye o de don allahu akbar diinɛ min ka fisa ni diinɛ tɔw bɛɛ ye o de don sabu ala y'a ka kiraw kɛrɛnkɛrɛn ni o de ye ka kira laban kɛ muhammad al-mustafa ka nin diinɛ sanama in di a ma ka ne na aw ma an ka lafiya kama allahu akbar an ka lafiya kama tiɲɛ silamɛya ni nakun b'a la o de don o do bani ko adamadenya bɛ se ka bila sira ɲuman ka di diinɛ in nana o bilasirali de kama allahu akbar o de la i b'a sɔrɔ alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ka riwaya dɔ la min bɛ musnad ahmad kɔnɔ ayiwa ni o dɔnnen don n'o ye imam ahmad allahu akbar kana muhaddisan wa faqih allahu akbar ale fukahaw ninnu na min bɛ wele ko hadisatigi kundo n'a ye o caman mafilɛ ka bɔ alakira la ale dɔgɔn bɛ ni o ye wa a tilala ka kɛ fakihu ye minnu bɛna walawalali kɛ jɔnw ye ala ka kitabu dɔnnen ni kira ka riwayaw dɔnnen kɔ an ka diinɛ sɔrɔ ko lafiya la nɔgɔya la a n'an ka waatiw la ko hukumu di an ma ala n'a ka kira bolo an ka karamɔgɔ musa fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Niger ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ tarata février kalo tile ta mamurutilenjɛkulu min bɛ Niger ni Chadi dancɛ la n'a bɛ wele ko MPLJ a ɲɛmaaya bɛ Musa Konayi bolo mamurutilenjɛkulu don min y'a jira k'a fɔ a ma diɲɛ ni Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum ka fanga binni ye ko mamurutilenjɛkulu in kun ye ɲɛsin Niger jamana a taji bɔ yɔrɔ dɔ mɔ Agademo fanfɛla la ko nka ko Niger surasiya sera k'u kunbɛn ni ka laban k'u nɔbɔ fɔ Chadi dancɛ u bɔyɔrɔ la kɔrɔfɔ lasera Niger jabaranisoba de la Niger surasiya ɲɛmaayaso fɛ ko Niger lakana tigilamɔgɔw ka wulikajɔ teliyara mamurutilenjɛkulu in fɛ a kɛra yɛrɛɲini ye u bolo u taatɔ taara ka suw to u nɔfɛ u ka mina dɔw fɛnɛ sera ka sɔrɔ u nɔ na Niger surasiya minisiriso ka laseli la a y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɛra u nɔfɛ fɔ Chadi ni Niger dancɛ la ka sabu kɛ u bɔra Chadi de ka don Niger an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Agadem a bɛ Niger mara min na o ye Difa ye Niger worodugu yanfa ka taa kɔrɔ yanfa fɛ ani Chadi dancɛ la wa Niger yɛrɛ taji bɔ yɔrɔ bɛ o fanfɛla in de la sini jamana taji bɔ cakɛda China National Petroleum Company bɛ ka taji min bɔ mamurutilenjɛkulu MPLJ Mouvement Patriotique pour la Liberté et la Justice Niger ka den dɔw de murutira Niger fanga mɔ ni ka mamurutilenjɛkulu in sigi sen kan Niger taji tɛmɛnsira n'o ye pipeline taji bɛ tɛmɛ o min fɛ ka bɔ Niger ka taa Benin Guajida yanfa fɛ pɔriw la Semeboji kuma bɛɛ nin mamurutilenjɛkulu min wara da o taji tɛmɛnsira in na k'a tiɲɛ. Ameriki jamana ɲɛmaw ye u ka surasiya degeden karamɔgɔ 200 ɲɔgɔn na bɔ minnu bɛna bila ka na Nigeriya jamana kɔnɔ ka Nigeriya surasiya ka dɔnta ka wuriya jarawelelaw kɛlɛ cogo la kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ameriki jamana ma ɲɛmaw ni Nigeriya jamana ma ɲɛmaw yɔrɔ k'a fɔ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don jamana filaw cɛ jamana filaw ka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana kɛlɛcɛ 200 minnu bɛ ka na degeden karamɔgɔw don u sen tɛna ye kɛlɛ la walekele k'a fɔ u ni Nigeriya surasiw bi ye kɛlɛ da rɔ ɲɔgɔn fɛ k'o fɛn dɛ
u ka baara de bɛna bɛn dɔnda u ka wuriyali mɔ bilasiralikan minnu kan ka kɛ Nigeriya surasiya bina k'u ka ni k'u jo kunnafoniw minnu bɛ se ka sɔrɔ Nigeriya surasiya fɛ jugu kunga ko kunnafoniw bila Nigeriya surasiya ka bolo kan ani kɛlɛ kan ka bin cogo minnu na k'olu ɲɛ jira u la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2025 laban da Nigeriya jamana ɲɛmaa Bola Tinubu a ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump sɛgɛrɛ ka sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira k'a fɔ kerecɛn diinɛ tigilamaw bɛ ka kɛlɛ Nigeriya jamana kɔnɔ Nigeriya fanga tɛ ka kala don a ɲina ka bɛn n'o ye ko kuma na n'a bɔ o cogorɔ ale laban bi don Nigeriya ni ka kerecɛnw lakana Bola Tinubu sɔrɔla ka Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump minnu mɛnɛ ka jira la k'a fɔ ale bɛ k'i seko kɛ wa diinɛ ko kɛlɛ tɛ Nigeriya jamana kɔnɔ bawo minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ silamɛya tɔgɔ la u bɛ ka silamɛw fɛnɛ fa u bɛ n'a kasa k'a fɔ Ameriki jamana surasiya bɛ se ka na dɛmɛ don Nigeriya surasiya mɔ Ameriki jamana kɛlɛbolo min bɛ farafina gun ka ko Africom a ɲɛmaaba n'o ye Davina Anderson ye kɔsa in na a bɔra Nigeriya duguba la bɔɲɛ la Abuja a ma ladɔnniya k'a fɔ desanburu kalo la san 2025 kun cɛtɔ Ameriki jamana surasiya ye bundeli dɔ kɛ sani dugu cɛ Sokoto mara la Nigeriya ka ɲaga yanfa fɛ ka taa tilebi yanfa ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump de kun ye diɲɛ di o bundeli ka kɛ tiɲɛ don Ameriki jamana ɲɛmaaw kun ye a jira k'a fɔ bundeli in gɛrɛngɛrɛnnen kun do ka ɲɛsin juguw de mɔ nka farafinden minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ de jɔnyajuru ka tigɛ ka bɔ farafina sen la olu caman y'a ye i n'a fɔ marakura bolodatɔ don Ameriki jamana fɛ ka ɲɛsin farafina mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina tile bi yanfa Bani Israɛl minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump mɔ jamana ɲɛmaaya dagayɔrɔ la Maison Blanche Washington ka sabu kɛ sigikafɔ min n'u don bɛ Ameriki jamana ɲɛmaaw ni Iran jamana ɲɛmaaw cɛ Bani Israɛl b'a fɛ a fɛ ko ka dɔ o sigikafɔ kɔnɔ ni bɛnmanya kɛ kɔ k'a dɔ kan Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ bande Gaza yɛrɛ min za n'a bɛ ka bɔnɛ banfula don Palestinienkadenw kun na ye a fɛ ko ye min ye o fɛnɛ rɔ a b'a fɛ o fɛnɛ ka si dɔ sigi ka fɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw ni Iran jamana ɲɛmaaw cɛ Benjamin Netanyahu Bani Israɛl minisiri ɲɛmaa a dafɛmaw ye a jira k'a fɔ ani Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka ɲɔgɔn ye lɛrɛ fila ani tila ɲɔgɔn na de kɛra kuma na Bani Israɛl mago bɛ fɛn min na n'o kan ka diyagoya Iran jamana k'a ka don o dafɛ o dajira la Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la nka u ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔ laadalako la jamana ɲɛmaa filaw kan k'u jɔ ka dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ hakilinaw kan n'u ko ma ko déclaration de presse o ma kɛ Donald Trump kɔni taara bɔlɔlɔ kan o ye laadalako ye ni k'a jira k'a fɔ ani Bani Israɛl minisiri ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la a y'a jira la k'a fɔ a ka d'a ye hali bi sigikafɔ min n'u donna Ameriki jamana ni Iran jamana ɲɛmaaw cɛ sigikafɔ in ka to sen na janvier kalo tile 26 Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ a kɛn bɛ k'a ka gwɛlɛw bɔ ka Iran jamana kwaji yanfa fadew ko ni Iran mi cogo dɔ k'a bɛ kɛlɛ bi a kan ko nka ko ni Iran jamana seginna kɔ ka sɔrɔ sigikafɔ ma o ni ɲɔgɔn cɛ a ka mɔgɔjugu dilanko k'o dabila k'ale fɛnɛ bɛ segin a kɔ a ye bagabagaliw k'a don ko Iran jamana k'a dɔn sango 2025 tilema Iran ni Bani Israɛl ka kɛlɛ bɛ taa kuncɛ kuma min a y'a ka mugubaw minnu fili Iran jamana mɔgɔjugu dilayɔrɔ kan k'o tɛ foyi ye ko n'a ko a bɛ kɛlɛ bi Iran jamana ka nin sen k'a bɛ cɛjuguya février kalo tile 6 tɛmɛnen Iran maa ɲɛmaaw ni Ameriki jamana maa ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigikafɔ la Oman duguba la fan filaw kɔni y'a jira k'a fɔ sigikafɔ taacogo ka ɲi nka u bɛna kan min kan o fɛnɛ ma se ka dɔn fɔlɔ don nataw la u kan ka sigikafɔ wɛrɛ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ nka kabini kelen Bani Israɛl maa ɲɛmaaw b'a fɛ de Iran jamana k'a ka mɔgɔjugu dilan dabila kelen a ka mugu filita n'o ye missile balistique ye o min ye tiɲɛni don Bani Israɛl kun u ka tile 10 la kɛlɛ lɔ juin kalo tɛmɛnen o mugu filita in fɛnɛ caman ka bɔ o la Iran jamana fɛ sabanan Iran jɛɲɔgɔn minnu bɛ Bani Israɛl dafɛla la i n'a fɔ Hezbollah Liban ani Yemen olu dɛmɛni Iran jamana fɛ a k'o fɛnɛ dabila Volodymyr Zelensky ɲininkali tɛnkuna la yala a bɛ sɔn ka kalata labɛn a ka jamana kɔnɔ Ukraine na mais kalo tile 15 i n'a fɔ a ŋunuŋunu bɛ sonna cogo min wa
Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa ma sɔn ka kɔrɔfɔ in sɛmɛn diya a ko ni ye kalata kɛtɔ ye Ukraine jamana kɔnɔ fo ka sɔrɔ mugu manga dara Russie ni Ukraine cɛ ni ka laban ka lakana danganiya di a mɔ k'a fɔ jamana na lakana kalata kɔnɔ n'o ye garantie de sécurité. Volodymyr Zelensky ye a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ bi Ameriki jamana ɲɛmaaw ma na fɛn o fɛn dajira Ukraine jamana ɲɛmaaw la kalata kunga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana kuntigisigi kalata ani furuba kalata Ukraine jamana ɲɛmaaw bɛ sɔn a bɛɛ mɔ nka fɔ a k'a sɔrɔ de mugu ni kisɛ mankan dara Ukraine ni Russie cɛ maaw ka se ka kalata u hakilina tigɛlen n'o tɛ k'olu ma tɔɔrɔ ye kalata labɛnni na kunnafoniw nana n'a ye k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw kɛnɛ kɛ k'a fɔ Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa ye ko février kalo tile 24 a ka jamanadenw wele k'a fɔ kalata kan ka labɛn Ukraine jamana kɔnɔ mai kalo tile 15 wa kalata 2 jamana kuntigisigi kalata k'a sabu kɛ ale ka kumaw dafara jamana ɲɛmaaya la ɲinan y'o san layi ani furuba kalata n'o fana bɛ yɛlɛma don jamana sariyaw la. Volodymyr Zelensky ye kunnafonidilaw jaabi k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw de da sera Ukraine jamana kalata labɛnni ma wa ne t'a fɛ k'an da don a la ko min ɲɛfɔli kɛ aw ye. Financial Times kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ Ukraine jamana kɔnɔ kalata labɛn bin bɛ ka daminɛ jamana kuntigisigi kalata ani furuba kalata k'a sabu kɛ tɛgɛnɔbila bɛ ka kɛ bɛnkan sɛbɛn la Ukraine ni Russie cɛ ni Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka laɲini ye wa Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ de bɛ ka diyagoya Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky k'a k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la mai kalo tile 15 ka kɛ kalata ninnu labɛn don ye n'a ma kɛ bɛɛ ale ye diɲɛ min d'a ma n'o ye lakana diɲɛ ye garantie de sécurité a b'a bɔ a ma. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani cɛw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.